Marka Chendaw ini sɔgɔma. Amba ni sɔgɔma ba Sidibe. Marka Chendaw ye kɛnɛya o minisiriso o kunnafoni ko ɲɛmaaba ye ye. Kosɛbɛ. Arabadonya in na boloci daminɛna boloci ka kɛɲɛ ni banajugu min n'o kɛlen don ka diɲɛ lamini coronavirus. Kosɛbɛ. Ɲininkali fɔlɔ ye min ye boloci in bɛ bila hukumu jumɛn kɔnɔ? Isa Kaba an b'i fo. A diyara n ye. Ka bɛɛ lajɛlen fo. Boloci min ni an y'a daminɛ coronavirus bana kunbɛli fɛɛrɛ dɔ de don. N'i ye a jateminɛ boloci ye suguya caman ye tuma dɔw la furaji bɛ tɔni da kɔnɔ. Tuma dɔw la a bɛ kɛ ni sɔgɔli ye. Ni sen in ta o ye sɔgɔli de ye. Pikiri n'a ka di ye fɔcogo wɛrɛ la. Boloci a bɛ kɛ tako fila. Tako fɔlɔ min ni o nun donna Arabadonya in na. Kalo tile 30 marisi kalo san 2021 o ɲɛsinnen don dɔgɔtɔrɔw ni dɔgɔtɔrɔso baarakɛlaw de ma. O kɔrɔ ye jumɛn ye? O kɔrɔ Mali ye kulu ta jama ta kulu 3 ye minnu n'u kan ka boloci fura in sɔrɔ. Jamakulu fɔlɔ ye dɔgɔtɔrɔso ni dɔgɔtɔrɔso kɔnɔ baarakɛbagaw. Jamakulu filanan ye maa minnu si bɛ ta san 60 la ka yɛlɛ. Jamakulu sabanan ye maa minnu n'u si bɛ san 16 bɔ. Nka banabu la bana min bɛ fura tali don o don fura ta wajibiya u kan. Misali la tension, diabète, jolici banaw ani sinsan n'a ɲɔgɔnnaw. O ye don o don fura ta ye. A ka kan olu fana bolo ka ci. Saba in na kelen de taara n'o ye dɔgɔtɔrɔw ni dɔgɔtɔrɔso baarakɛlaw ye k'olu ka baara nun don. O tuma olu minnu b'u ka boloci kunfɔlɔ sɔrɔ dɔgɔkun kelen in kɔnɔna na u bɛ kalo kelen kɔnɔ ka boloci kun filanan kɛ. O kɔrɔ kalo kelen de bɛ don pikiri kɛ ko fila ni ɲɔgɔn cɛ mɔgɔ kelen o mɔgɔ kelen n'i ye pikiri kɛ. Donc misali la ni mɔgɔ min y'a ta kalo tile 31 kalo kura tile 30 ɲɔgɔnna o tuma o ka filanan bɛ kɛ n'a bɛ fɔ o ma ko rappel. Donc jatew y'a jira k'a fɔ boloci fura min b'an bolo bi ni an bɛ ka boloci kɛ ni o ye ko maa 100 o maa 100 i bɛ taa sɔrɔ maa 95 o tuma a bɛ kɛ sababu ye k'olu tanga ka bɔ bana in sɔrɔli ma n'o ye coronavirus bana ye. O kɔrɔ ko vaccin ka fusamanciya bɛ se fo 100 sara la 95 ma. O tɛ fɛn denni ye. An bɛ don min na bi ni baara ninnu donna. Kɛnɛya minisiri n'o ye dɔgɔtɔrɔ Fanta Sibi ye. Ale de ye vaccin in kun fɔlɔ Mali la tarikuw fana bɛna o donc ale de ye vaccin in kun fɔlɔ kɛ Mali dugukolo kan coronavirus vaccin. Fɛn min don a tɔgɔ ye ko AstraZeneca mɔgɔ caman b'a dɔn o de la. O la an b'a bugunnatigɛ kɛ ni o ye. Donc bi baara min ni a donnen filɛ nin ye. A ɲɛsinnen don Bamakɔ dugu kɔnɔna dɔgɔtɔrɔw de ma fɔlɔ. O kɔrɔ ye jumɛn ye? O kɔrɔ don n'a nataw la a bɛna walankata ka taa fan tɔw fɛ. A bɛ bɔ dɔgɔtɔrɔw ni dɔgɔtɔrɔ dɛmɛbagaw dama fana la ka taa mɔgɔkɔrɔbaw ka taa maa minnu ni farigan gɛlɛn bɛ u la. Ayiwa Marka Chendaw an b'a dɔn k'a fɔ kunnafoni kolon kun kɛlen don ka sigasiga don maaw dusukun na ni minisiri min n'o ɲɛsinnen bɛ kɛnɛya ko ma i y'a fɔ ale yɛrɛ y'a ji fɔlɔ sɔrɔ ka se ka maaw hakili sigi kumakan b'i bolo ka se malidenw bɛɛ lajɛlen ma kɛrɛnkɛrɛnnenya minnu kan ka fura in yɛrɛ sɔrɔ. Kumakan min bɛ n bolo Isa o de ye furako kunkanko la. Coronavirus bana ɲinini a n'a dɔnni kibaruya minnu b'a kan n'o ye vaccin n'a ɲɔgɔnnaw ye. Ni o ye hali bana kunbɛnni o ye nun datugulan donnenw tɛgɛ koli safunɛ na mɔgɔ minnu y'o fɛɛrɛ di. Ni kɛlɛbaw de don minnu lakodɔnnen don Mali kɔnɔ ani lakodɔnnen don diɲɛ fan bɛɛ n'a bɛ fɔ o ma ko comité scientifique. Dɔgɔtɔrɔbaw don minnu ye san 20 dɔgɔtɔrɔya kalanw kɛ. Bagi sɔrɔlen kɔfɛ. O denin tɛ o ye don o don olu bɛ ɲinini na don o don olu bɛ kalan na u ka kalan tɛ ban. Donc o cɛ 11 de talen don Mali kɛnɛya minisiriso fɛ. Cɛ ni musow b'a la. A ɲininikɛlabaw de don minnu dɔw ta ɲɛsinnen don dɔw ta ɲɛsinnen don banakisɛ ɲinini ma dɔw ta ye laboratoire kow ye dɔw ta ye bana yɛrɛ faamuyali jamakulu ka bana ɲɛɲinini k'o ɲɛdɔn. I n'a fɔ fiɲɛbanaw n'a ɲɔgɔnnaw dɔw ka kalan ɲɛsinnen don o ma. Donc olu yɛrɛ de fana ye vaccin ɲumanya ni
fɛn o fɛn bɛ vaccin kibaruya la olu de fana ye u dalakan di a kan donc ka kɔn boloci in don ɲɛ olu ye kibaruyaw di k'a fɔ vaccin a ka ɲi a bɛ se ka kɛ diɲɛ seleke naani tɔnba min ɲɛsinnen don kɛnɛya ko ma o fana y'a sɛbɛntiya k'a fɔ ko vaccin a ka ɲi a bɛ se ka kɛ a bɛ mɔgɔw tanga fana o jɛkulu fila fɛn o fɛn ni y'o fɔ comité scientifique ni diɲɛ seleke naani tɔnba min ɲɛsinnen don kɛnɛya ko ma olu fila bɛɛ ka cɛ ni musobaw tun bɛ kɛnɛ kan o fana ye vaccin kɛ yɔrɔ a tɛ tɛmɛ o kan a bɔra anw ta ministre ta bɔra boîte min kɔnɔ olu yɛrɛ ta bɔra o boîte kelen kɔnɔ o kɔrɔ ko danfara foyi t'a la mɔgɔ tun bɛ kɛnɛ kan ne yɛrɛ min bɛ k'a fɔ ne ye vaccin kɛ renouveau kunnafonidila min tun bɛ kɛnɛ kan a ye vaccin kɛ donc o kɔrɔ k'a fɔ anw tɛna vaccin kɛ vaccin min n'an tɛ kibaruya dɔn a kan siga t'a la donc foyi fana tɛ yen nɔ k'a fɔ ko min ni kɔlɔlɔ dɔ t'a la ji gansan minni i bɛ taa sɔrɔ a bɛ dan de b'a la hakɛ de b'a la a bɛ mɔgɔ sara o n'a ɲɔgɔnnaw k'a dɔn k'a fɔ a laɲini ye de a ka mɔgɔw tanga a laɲini tɛ ka ko wɛrɛ se mɔgɔw ma an y'a kɛ ka da o kan n bɛ a ɲini jama fɛ fana u k'a faamuya ka taa o fan de fana fɛ. ayiwa Marakacha Ndao an bɛ hakililajigɛ k'a fɔ minisiriso min n'o ɲɛsinnen bɛ kɛnɛya ko ma o kunnafoniko ɲɛmɔgɔ ye an bɛ i fo k'a ɲini lamɛnbaaw bɛɛ lajɛlen fɛ sikasika bɛ maa o maa dusukun na maliden damaw tɛ sɔn ka siganafɛn ta k'a kɛ ɲɔgɔn na bɛɛ ka bɔ k'i bolo ci ni a turu ser'i ma an b'i fo. an bɛ aw yɛrɛ fo ka aw waleɲuman dɔn a ka cɛsiri la ka kunnafonidila bɛɛ lajɛlen fo u ka an dɛmɛ ka kibaruya ɲuman lase. merci beaucoup. mais hali ni jugumanw bɛ yen an k'an baw kunna an ka ɲumanw de lase o de b'an mago dilan. an y'a faamu merci beaucoup. Siribe. AstraZeneca ni o ye coronavirus fura ye min boloci baara yɛrɛ daminɛna kunu Marakacha Ndao ale bɔra ka o kunnafoniya bɛɛ lajɛlen di an ma an bɛ faamuyaliko ɲuman ɲini aw fɛ Isaka Sidibe ale ye kumaso la sɔrɔ sisan aw bɛna don walawalali kɔnɔna la ni o bɛ décryptage ko fɔ sɔgɔmada in na aw bɛna kuma waleya dɔ kan waleya min ni a sanga wulilen don kosɛbɛ an fɛ yan nɔ Mali kɔnɔ an bɛ se k'a fɔ presque dɔgɔkun o dɔgɔkun an b'a ye k'a fɔ cérémonie baw bɛ kɛ ka jɔnjɔn ta k'a di mɔgɔw ma o la jɔnjɔn minnu bɛ ka ta ka di a bɛ ka di okumu jumɛn kɔnɔna la a bɛ ka di maa minnu ma u ye baara jumɛnw de kɛ Isaka Sidibe ale bɛ ɲɛfɔli kɛ an ye. Kaba n b'i fo. Fanta Tomota n bɛ foli laminɛ ka i fo k'i waleɲuman dɔn ka Amadu fo hali n'o y'a sɔrɔ a y'i sen fa ka taa reportage dɔ la an bɛ foli ɲɛsin a ma ka sɔrɔ kɛ solo ka wuli ma nɔgɔn ka lamɛnbagaw ni filɛbaga bɛɛ lajɛlen fo u mana kɛ diɲɛ fan o fan k'i yɛrɛ fo kosɛbɛ. Foli diyara n ye Kaba i bisimila an bɛ don an ka baabu kɔnɔna la Kaba an y'a ye k'a fɔ phénomène dɔ bɛ yen nɔ o phénomène ɲɔ ɲalen don kosɛbɛ an fɛ yan nɔ Bamako a ka d'an ye i ka ɲɛfɔli kɛ an ye fɛn min ye ni jɔnjɔn minnu bɛ ka ta ka di jɔnjɔn di min sanga wulilen don sisan fɛn jumɛn de bɛ a ɲɛfɔ a bɛ expliquer cogo di. I b'a dɔn n'an ye jɔnjɔn di yɛrɛ ta ka jate ni tubabu b'a fɔ ko trophée n'i y'a ta ka jate minɛ a nasuguya ye 3 ye a fɔlɔ o ye jamana yɛrɛ bɛ min di mɔgɔ ma reconnaissance de la nation walima farafinna jɛkulu olu faralen ɲɔgɔn kan olu bɛ minnu di walima diɲɛ banku yɛrɛ kan jɛkulu bɛ yen nɔ minnu bɛ jɔnjɔnw di mɔgɔw ma u bɛ trophées ni médailles di mɔgɔw ma o ye catégorie fɔlɔ ye catégorie filanan dɔ bɛ yen nɔ o ye agence dɔw bɛ yen nɔ jamana wɛrɛw ani Mali yɛrɛ kɔnɔ agence dɔw bɛ yen minnu sigilen bɛ laraweliw kama ani mɔgɔw ka baaraw kɛcogo jateminɛli kama o association fana bɛ yen nɔ minnu sigilen bɛ ka jateminɛ kɛ maa minnu bɛ waleya ɲumanw kɛ ka se k'olu encourager u ka baara la a bɛ diɲɛ fan bɛɛ a bɛ États-Unis a bɛ Mali kɔnɔ a bɛ France a bɛ fan bɛɛ o catégorie bɛ yen nɔ olu ye trophée de reconnaissance ye nka o bɛ kɛ base dɔ kan dɔ wɛrɛ bɛ yen min an ka baarakɛyɔrɔ an bɛ fɛ ka an ka baarakɛyɔrɔ baarakɛ jɛkulu a baarakɛlaw lajɛ i n'a fɔ renouveau mana content e kɔrɔ k'i ka baara taabolo ka ɲi san kɔnɔ i bɛ taa sɔrɔ anniversaire dɔ bɛ yen renouveau bɛ se ka trophée dɔ d'e ma k'i ye o renouveau baarakɛlaw la belebele walima a bɛ dɔ di Seydina Umaru Keyita ma k'a bɛ baara réalisation min kɛ o ka ɲi o ɲɔgɔnnaw bɛ yen walima renouveau bɛ se ka a partenaire minnu n'olu b'a dɛmɛ walasa baara ka kɛ n'a ye soirée dɔ organiser a bɛ se ka reconnaissance kɛ olu ye o trophée di fana bɛ yen donc trophée di diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ catégorie 3 ɲɔgɔnna a bɛ se ka taa au delà de ça mais minnu dɔnnen don kosɛbɛ o ye nin catégorie 3 ye jamana walima farafinna jɛkulu walima diɲɛ jɛkulu walima diɲɛ tɔnba o bɛ reconnaissance min kɛ mɔgɔw ye o bɛ yen nɔ
agence fana bɛ yen a catégorie filanan jɛkulu bɛ yen minnu sigilen don nin ko nasuguyaw kama agence do fondation do walima association do olu ka baara bɛnnen bɛ ka sigida jateminɛ mɔgɔ jumɛnw bɛ ɲuman kɛ jɔnniw ka ɲi u ka baara taabolo kan n'u kan ka féliciter ka jɔnjɔn d'u ma walasa ka maa wɛrɛw ɲanaki ka kɛ o baara ɲɔgɔnna kan a bɛ fondation na a bɛ agence la a bɛ association na an ka baro yɛrɛ bɛna tali kɛ o de kan kosɛbɛ a sabanan ye cakɛdaw ka a laɲini k'a fɔ k'u b'u ka baarakɛyɔrɔ mɔgɔw laja walima k'u jɛɲɔgɔn laja mɛ an ye filanan min fɔ o de ɲɔ ɲalen bɛ anw fɛ yan nɔ nka a kɛcogo filanan ye agence association walima fondation bɛ trophée minnu di minnu diɲɛ fan wɛrɛw fɛ i bɛ taa sɔrɔ a tigiw reconnaît don n'a baara ye fɔlɔ o ye a fɛn fɔlɔ ye fɔlɔ maaw don minnu a lakodɔnnen don k'a fɔ ko ninnu ka baara ye ka jateminɛ kɛ wa domaine bɛ défini par exemple fɔliko hukumu kɔnɔ i bɛ taa sɔrɔ agence dɔ sigilen bɛ soit ani journaliw bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ soit ani radio bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ e bɛ émission min kɛ dimanche donyaw fɛ top renouveau ka jateminɛ kɛ fɔlikɛlaw cɛla tomo ta fɛ yen nɔ jɔnni san kɔnɔ artiste jumɛn ye gagné na chaîne de mɔgɔw fɛ artiste jumɛn gagné na k'olu bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ka sɔrɔ ka jateminɛ kɛ ka sɔrɔ ka trophée décerné k'a fɔ ko nin ye meilleur artiste ye mais i t'a sɔrɔ anw fɛ yan nɔ a agence ninnu ka baara bɛ kɛ cogo di ni e ye ne masurunamɔgɔ ye e ye fɔlikɛla ye e ni ne ka surun ɲɔgɔn na agence b'a ka trophée di monter ka artistes tɔgɔ k'a la i t'a sɔrɔ artistes dɔw bɛ yen nɔ minnu man di u ye u b'olu tɔgɔ k'a la artiste dɔ bɛ yen nɔ min ka di olu ye mais hali ni diɲɛ bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko o artiste u bɛ ka min kɛ deuxième ou bien u bɛ ka min kɛ o concurrent ye i t'a sɔrɔ o t'o sɔrɔ hali o sen samara la mais olu n'o ka surun dɔrɔn u bɛ soirée organiser que artiste 3 4 ɲɔgɔnna tɔgɔ kɛ affiche la o b'a sɔrɔ min bɛ gagner olu yɛrɛ b'o dɔn ka ban parce que o de ye olu masuruna mais kaba o nasuguya ninnu bɛ kɛ ni vote de ye o ni liste bɔra sisan i kanubagaw bɛ voter i ye ni min ka point cayara o bɛ kɛ jɔnjɔn tabaga ye o tɛ a règle normale ya mais min jateminɛna Mali kɔnɔ agence ninnu caman bɛ yen bi na u bɛ trophée ninnu di a artiste kɛra critère jumɛn kan i bɛ taa sɔrɔ hali fɛngɛ kɛyɔrɔ la critère foyi tɛ yen min b'a définir k'a fɔ ko nin de choisira comme meilleur artiste, ni de choisira comme meilleur journaliste, ni de choisira comme meilleur animateur, ni de critère foyi t'a la. A critère dernier, on ni karisa de ka suru. Ce qui fait que a bɛna ni frustration ye jamana kɔnɔ. Et min yɛrɛ ye inspiré ni décryptage kan, c'est que manganba dɔ wililen don rappeurs ni ɲɔgɔn cɛ a ko la. Dɔ bɛ yen nɔ ko Young Po. Bi bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko a bɛ a tile la. U ye a wele ni ɲɔgɔn na kɛnɛ dɔ kan ka taa humilier denmisɛnnin dɔ min tɛ ala sɔrɔ ala a sen samara la ka trophée ta ka d'o ma ko o de ye meilleur ye a kan a digira la a ye vidéo kɛ c'est pourquoi moi je me suis intéressé au sujet je me suis dit que niveau wɛrɛ la ni nin kɛra a bɛ se ka kɛ mankan ye i b'a ye Facebook kan tuma o tuma ko trophée de reconnaissance patriotique maa minnu ni u y'u jɔyɔrɔ fa faso jɔ la i bɛ mɔgɔw ye Facebook sanfɛ minnu ka baara ye dɔrɔn ka sɛbɛnni dɔrɔn kɛ Facebook sanfɛ sɛbɛnni Facebook sanfɛ o bɛ se ka mɔgɔ ka fasoden ɲumanya faso baara hakɛ fɔ cogo di ko parce que k'a tigiw u tɛ foyi wɛrɛ kɛ fo u bɛ sɛbɛnni de kɛ Facebook kan. U bɛ mun de sɛbɛn u bɛ faso ko kumaw de sɛbɛn ma ou bien u bɛ mun sɛbɛn. A bɛɛ yɛrɛ tɛ faso ko kuma ye i bɛ taa sɔrɔ lagosiliw don a dɔw bɛ yen nɔ minnu bɛ lagosiliw ta ka mɔgɔ wɛrɛw sɛgɛrɛ walima minnu bɛ vidéo kɛ ka mɔgɔw lagosi o tigiw bɛ wele ka taa trophée di olu ma ko trophée de reconnaissance k'u ye baara min kɛ faso jɔ la. Ok. Fanta Tumota il faut arrêter avec ça. Wa nin fɛn ninnu ni nasuguyaw ni trophée di nasuguyaw a bɛɛ la loi min bɛ trophée di yɛrɛ hukumu kɔnɔ o yɛrɛ sariya ye fɛn kelen fɔ i tɛ min ye u ka baaraw la. O ye jumɛn ye? O ye huissier de justice. N'i bɛ ɲɔgɔn dan kɛ mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ a kɛra misi ye o a kɛra trophée di a kɛra fɛn o fɛn hali a kɛra PMI baara ye ni tant que ni mɔgɔw de bɛ compétit a la il faut le témoignage d'un huissier de justice
huissier de justice assermenté min y'a kale ka chien k'a fɔ ko ni a welela nin nasuguya la a y'i kale a ka honneur kan k'a fɔ ko mara ko ni yuruguyurugu ko ale bɛ o bali a ko hukumu kɔnɔ o de la tuma dɔ la i b'a ye k'a fɔ a kɛnɛ dɔw kan i n'a fɔ PMI mɔgɔw olu ta tɛ kɛ fiyewu ni huissier de justice min assermentelen don min ye kale ka chien kɛ k'o m'a fɔ k'a fɔ ko a ko kɛra a kɛra ne ɲɛna o bɛ danaya sabati a la mais ninnu fɛn ninnu tuma si i tɛ huissier de justice kuma mɛn a ko la ce n'est pas normal. D'accord. Donc ko ninnu bɛ kɛ hukumu min kɔnɔ an bɛ jeune opérateur économique ta kuma o kuma n'i y'a trophée du ye i bɛ taa sɔrɔ dɔ bɛ yen nɔ k'o ye meilleur jeune opérateur économique qu'est-ce qu'ils font u bɛ lettre fɔlɔ ci e ma boutique dɔ bɛ e bolo u bɛ lettre ci e ma k'a ɲini i fɛ k'i ka kɛ u ka événement sponsor ye e bɛ 1 million min di o 1 million kama jɔnjɔn bɛ di e de ma k'a fɔ ko e ye meilleur jeune entrepreneur du Mali ye critère jumɛn y'a ka ye i ka chiffre d'affaires de ko don wa walima i bɛ minɛnw di mɔgɔw ma nɔgɔya la o de ko don wa critère foyi tɛ fɔ ko min y'a to Seydina Umar taara ko meilleur jeune entrepreneur du Mali. D'accord. Ni minnu ye u ka demande rejeté olu tɛ fɛn sɔrɔ ni suguyaw pour un pays sérieux ni trophée bɛ di mɔgɔw ma a ka kɛ base solide dɔ kan a kana kɛ karisa ye an ka soirée parrainé parce que business kolonba de don min bɛ ka kolokolo jamana kɔnɔ moi je connais un opérateur économique min tellement k'u ye trophée d'a ma a nɔfɛmɔgɔ bɛɛ a ka trophée kelen bilalen b'a nɔfɛmɔgɔ bɛɛ fɛ yen nɔ a ye trophée sɔrɔ sisan ni i sera ale ma ale b'a f'i ye tiɲɛ na ne bɛ se k'i dɛmɛ mais aw kana ne tɔgɔ kɛ a la. D'accord. Donc vraiment surtout que an bɛ jamana min kɔnɔ gɛlɛya jamana yɛrɛ tɛ ka bouger don o don trophée bɛ ka di mɔgɔw ma. O yɔrɔ la kaba i n'a fɔ i da sera ma yɔrɔ min na an ka jamana bɛ position min na trophée ko hukumu kɔnɔna la a man tɛ ka se nin niveau ma ka gɛlɛya fo ka taa se ɲɔgɔn sama ni fɛnw ma gɛlɛya wɛrɛw bɛ yen nɔ min ka gɛlɛn ni trophée ko kuma ye. Ni hakili lafiyara hakili bɛ jigin trophée la. Ni baara yɛrɛ de bɛ ka kɛ ni baara de bɛ ka kɛ trophée bɛ di mais jamana min gɛlɛya min bɛ a kɔnɔ fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ sɔrɔ ko gɛlɛya b'a kɔnɔ lakana ko gɛlɛya b'a kɔnɔ fɛn bɛɛ gɛlɛya bɛ jamana min kɔnɔ diɲɛ don o don trophée bɛ ka di mɔgɔ dɔ ma k'o ye baara kɛ. Mun de kan ka kɛ sisan ka se ka nin ko dalabɛn. A ka organiser. A ka organiser c'est vrai que jamana secteur camanba mago bɛ organisation na mais nin secteur ninnu fana ni agence ninnu mɔgɔ minnu b'a baaraw kɛ a dɔw n b'a dɔn t'u tɔgɔ fɔ yan nɔ u k'u organiser u ka huissier de justice fara a kan u ka sponsorw ɲini sponsorw ɲini minnu ni trophée tɛ ɲɔgɔn ye sira la sponsor min ni o mago bɛ a ka ye o k'i associé a baara la mais il n'est pas obligatoire il n'est pas obligé k'a fɔ ko renouveau mɔgɔw olu ye an accompagner baara in na fo diyagoya an ka trophée di renouveau mɔgɔw ma renouveau mɔgɔw bɛ na u ka visibilité kama mais a ye critère de choix défini k'a fɔ ko artiste kunda an bɛ soit radio jɛkafɔ radio renouveau radio chaîne D olu ka top n'olu ye artiste min bila ɲɛfɛ an b'olu saba ta k'a équilibrer artiste min mana a yɛrɛ sɔrɔ jɛkafɔ ta kɔnɔ o artiste kelen k'a yɛrɛ sɔrɔ renouveau ta kɔnɔ o artiste kelen k'a yɛrɛ sɔrɔ chaîne D ta kɔnɔ o kɔrɔ ye k'a fɔ ko tiɲɛ la jama sɔnnen don o ye n'i y'o ta k'o kɛ meilleur artiste ye tɛ fili mais k'a kɛ ten tɔ artiste min ni o ni aw agence tigilamɔgɔw bɛ quartier kelen na alors que aw yɛrɛ b'a dɔn pɛrɛ k'a fɔ ko o tɛ artistes bɛɛ ɲɛ k'o ta k'o ka trophée di o ma walima jeune entrepreneur min ni o ye 1 million d'aw ma walima a ye 300 000 di aw ma k'a fɔ k'o ye meilleur jeune entrepreneur o ye ɲɔgɔn nɛgɛn kow de ye an kan ka bɔ minnu kɔnɔ 21e siècle kɔnɔ bi bi na Fanta Tomota a kun ka di ne ye ka mɔgɔw ka attention attirer nin kan bi. Kaba an b'i fo i ka ɲinini ani walawalali la an b'a ɲini kanubagaw fɛ u ka faamuya a faamuyali cogo ɲuman na ni kow dala bɛnna ka arranger o ka di renouveau ye kosɛbɛ an bɛ ala deli halisa ala ka na ni bɛn ye Mali kɔnɔna la ala ka malidenw dusukun sabati ɲɔgɔn kɔrɔ Kaba folikan laban an ka sɔrɔ ka kan bɛɛ boloda. Folikan laban an bɛ foli kɛrɛnkɛrɛnnen di Kati doyen kuru mɔgɔw bɛɛ lajɛlen ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la Fode Kone ani Sakɔ an bɛ u bɛɛ lajɛlen fo ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen bila ka taa n ka musokɔrɔba ma yan fo Kati Worokiya Tarawele an bɛ a fo k'a waleɲuman dɔn ka n tɔntɔn yɛrɛ fo tɔntɔn Ɲanga an b'a fo k'a waleɲuman dɔn ka foli di Fuseni Tarawele Berté Santerre a b'an dɛmɛ ni sɛbɛnfuraw ye kosɛbɛ an bɛ a fo Amadu Gaye Kante n yɛrɛ denkɛ don an b'a fo Honorable Bafotigi Jalo a fana ni jamukan in kanubagaba don Honorable Jalasiba an famana a fana kibaraya ma an b'a fo k'a waleɲuman dɔn Fanta Tomota Abiba Elebo
kanubagaba don an bɛ a fɔ ka waleɲuman dɔn restaurant fast food mɔgɔw Amdalahi sira la an bɛ u fo k'u waleɲuman dɔn ka an terikɛ Gari Jalo Ami Baba Sise a n'a furumuso Badiala Keita an bɛ u fo k'u les provocateurs Ami Baba Sise an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn an terikɛ Musafa Kulubali bɛ Kolokanikaw fɛ yen nɔ an b'u bɛɛ fo ka u bɛɛ don kira mantɔnya la don wagati koronnen an bɛ bɛɛ fo kaba k'i yɛrɛ fo i ka ɲinini ani walawalali la don o don timinanja i bɛ fo fɛn min ye Kasim Traoré an baarakɛɲɔgɔn don radio Kiledu la an bɛ a fo jɛmukan in kanubagaba don an yɛrɛ ka musokɔrɔba Aja Fatumata Lali Kuyate ale bɛ Sirakɔrɔ cité la an bɛ sɔgɔmada fɛ foli di a ma oui dimanche don bɔra a fɛ yen nɔ an b'a fo fɛn min ye Safiatou Traoré n ka musokɔrɔba don a bɛ Faransi an bɛ foli di ale ma ni wagati in na fɛn min ye Baji Kamiyɛ ale bɛ Ɲoro di Sahel k'a ni sɔgɔma Umar Traoré ale bɛ san ka sanka kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen fo fɛn min ye ne yɛrɛ ka sirani ye Tomiya a n'a ba ta an bɛ sɔgɔmada fɛ foli di u bɛɛ lajɛlen ma ni wagati in na ka kanubaga kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen fo fɛn min Madame Sal Tanti Jaba Sidibe ale bɛ Banangabugu la Ogobara Gindo ale ye malo feerela ye Banangabugu sugu la an bɛ sɔgɔmada fɛ foli d'a ma ka kanubaga kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen fo bi